Ambalma bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ngo aw bisimila TV Cherifla bamanankan kunnafoniw sɔrɔliw kɛnɛ kan minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a fɔ ngo ni y'o kuma selen bakuruba kunnafoniw na cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Société Malienne de Transmission et de Diffusion bakuruba la SMTD ale ni jabaraniso fila n'o ye Cherifla jabaraniso ka fara Énergie TV jabaraniso kan u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bolonɔbila sɛbɛ dɔ kɛ min kɛra ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen jabala la Bamakɔ ACI 2000 kɔnɔna na. Mali silamɛ denmisɛnw ka tɔnba n'o ye Union des Jeunes Musulmans du Mali bakuruba la UJMA olu y'u ka lajɛrɛba kɛ segukaw fɛ yen nɔ minnu kɛra karidon Decembre kalo tile fɔlɔ san 2019 silamɛ denmisɛnw bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ segukaw fɛ yen nɔ o fila na kɛ bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye ka fara kunnafoni di misɛnnin caman wɛrɛ kan an da bɛna don minnu na ka lase aw ma an b'a fɔ n'an ko aw bisimila. An ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ lada do Bamakɔ Jamiyatu Ansardini u bɛ u ka ladala ɲɔgɔn ye kɛ min dɔ bolodariw fɛ karidon Decembre kalo tile fɔlɔ san 2019 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la Cherifla misiriba kɔnɔna na lajɛrɛba in n'a kun tun tɛ dɔwɛrɛ walasa u ka hakili jagabɔ kɛ u ye baaraba minnu kɛra u fɛ san tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye san 2019 ye ani baara kura minnu kan ka bolodiw fɛ waati nataw la walasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan lajɛrɛ in a ɲɛmaba tun bɛ Jamiyatu Ansardini ɲɛmaba bolo ka bɔ Bamakɔ n'o ye Abudulayi Mayiga ye ka fara maa caman wɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen yera ni lajɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Baba Keita Ngabila Kale Bubakar Traoré fɛ an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw ɲamada. Kalo Ansardin tɔnden minnu bɛ Bamakɔ an'a lamini kɔnɔna na u bɛ wele bila ɲɔgɔn ma ka lajɛ belebele sigi sen kan min bɛ tali kɛ ka hakili falen kɛ ɲɔgɔn ye tɔn tagabolo la kibaruya minnu bɛ yen nɔ ka ɲɔgɔn bilasira min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛ tɔn kunnafoni tagabolo la o hukumu kɔnɔna na ni kalo in ta kun bɛ tali kɛ fɛn min na Mawuludu 2018 kana bila 2019 la baara minnu kɛra o ko kɔnɔna na ka se ka kuma o kan ani ka ɲɔgɔn bilasira. Bon an ka bi réunion fana k'a daminɛ 2018 la ka na 2019 la musow ye mun fɔ u y'a fɔ u y'a kɛ ka da kan an ye ɲininkaliw kɛ président y'a ka assemblée ɲininka yali Bamakɔ ko bɛ kɛ premier wa an y'a jira ka fan bɛ ka ye bon wulada in na an y'o jaabi de sɔrɔ k'a ye ka fɔ Bamakɔ ko kɛra national premier o de y'a an satisfait kosɛbɛ o diyara an ye wa an bɛ Ala deli Ala k'an to nin sira jɛlen kan halisa Ala k'an to nin sira jɛlen kan k'an kɛ karamɔgɔ faamubaga n'a dɛmɛbaga ye a n'a wasabaga. A yera k'a fɔ ko baara ɲuman caman de kɛra min ye tɔndenw fɛ ani tɔn bolofara minnu bɛ Bamakɔ a n'a dafɛdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min b'a to ɲinifɛn o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn o de kama bonyamasegin taara ka olu sɛgɛrɛ. An y'a ye fana vraiment an ka section tɔndenw ani tɔn ɲɛmɔgɔw u ye baara kɛ fo ka se a dan na parce que o ye anw yɛrɛ nimisi wasa Bamakɔ yan fɔlɔ. Sous-section bɛ n'an b'a fɔ o ma commune o bɛɛ y'o jɔyɔrɔ fa baara la wajuli sira kan ka mɔgɔw don tɔn na ka wari sara ani wulikajɔ bɛ yen min bɛ tɔn taa ɲɛ an y'a sɔrɔ o y'o seko kɛ o bɛɛ la n'an taara national fana niveau la o kelen don Bamakɔ ɲɔgɔnna wari sarara tɛ yen Mali bɛɛ o sababu la i y'a ye Mali fana ɲɔgɔn tɛ yen wari sara la international jamanaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamana 38. Alhamdulilayi rabbil alamin bi nisɔndiya min bɛ ne na dan foyi tɛ a nisɔndiya la ka d'a kan an karamɔgɔ ye an bonya ne bonyalan dɔw ye bi ka sababuya kɛ an ka wuli ka jɔ an'an ka cɛsiri ye Ala ka diinɛ fanfɛla la a ye nisɔndiya kan ye bi min ka bon fo ka taa se a dan na. Bon ne yɛrɛ kɔni vraiment ne fari fonnen don ne nisɔndiyalen don ka se a dan bɛɛ lajɛlen ma. Voilà, kɛra diplôme ni ye reconnaissance de n'i y'an ka tɔn yɛrɛ jateminɛ ko bi vraiment bɛɛ de ka kan diplôme nka bɛɛ n'a ta di don bɛɛ ka diplôme tɛ se ka di don kelen o la tɔn ɲɛmɔgɔ ninnu ye wari minnu sara k'a ban an y'a kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔ ye
olu tɛmɛnen kɔ an ka mɔgɔ kelen kelenw bɛ mun ye baarabaw kɛ nin tɔn in kɔnɔ fi sabilillahi a dɔw ka bon hakili ma dɔw y'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ kɛ foyi u kan ka baara kɛ nin tɔn in kɔnɔ an bɛ mɔgɔ dɔw bɛ nin tɔn in na depuis 91 fo kana se an jɔyɔrɔ ma diplôme baw b'a tigiw bolo mɔgɔ bɛ yan min bɛ irisi kan mɛn a ye kalan kɛ irisi la Angleterre français arabe a b'a bɛɛ de dɔn a bɛɛ diplôme b'a bolo professeur don mais a bɛ tɔn in kɔnɔ a bɛ kan ka baara kɛ fi sabilillahi an y'a jateminɛ k'a fana nisɔndiya wula in na a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ anw fɛ yan ni ala sɔnna don nataw an bɛna se k'o kɛ diplôme di la I n'a fɔ laadalako la sanga ani waati ni u ye nin lajɛ sugu in boloda an fa n'an karamɔgɔ Sed Sherif Usman Madani Aidara ale bɛ ti I sen jɔ a ko kɛnɛ kan ka se ka hakili falen kɛ ani tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛla la ani ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛn ta k'o ɲɛsin tɔndenw ma min b'a to ɲinifɛnw o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a yira maaw la k'a fɔ lajɛ in kuncɛra ni duwawudon belebele ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min b'a to ala bɛ se ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛya la. An da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na ni bolonɔbila sɛbɛn a kɛra cakɛda min n'an b'a wele ko Société Malienne de Transmission et de Diffusion bakuruba la SMTD ale ni jabaraniso fila n'o ye Cherifla TV ani Énergie TV u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ min kɛra cakɛda in jabala la ACI 2000 kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Abdoukarim Sako ale bɛ ɲɛfɔli k'a kan an ka jɛ ka ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ni bolonɔbila sɛbɛnna Société Malienne de Transmission et de Diffusion SMTD ani Cherifla jabarani fo ka taa se Énergie TV ɲɛmaaw ma ne bɛ kalo caman de sigi k'a fɔ baara kuncɛli ko fɔ sigikafɔ minnu kun bɛ nin terikofɔlen n'u ɲɔgɔn cɛ n'o ye Cherifla jabarani ani Énergie TV ye fo ka taa se SMTD ɲɛmaaw ma jɛ ka baara o ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ sariya kɔnɔna na ni signature de convention n'o ye bolonɔbila sɛbɛnna ye Cherifla jabarani ani SMTD ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ye Cherifla jaw olu ka se ka sɔrɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'o de bɛ SMTD ka décodeur kan n'o ye TMT ye ka se ka Cherifla jabarani jaw sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na kabini Bamako faaba kɔnɔ fo ka taa se an ka togodaw la ni signature de convention bɛ kɛ sababu ye k'o baara o nun don Cherifla jabarani ani Société Malienne de Transmission et de Diffusion ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Énergie TV ma a jabarani kofɔlen n'u ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye malidenw ka se ka Mali télévision yɛrɛ imagew sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni diɲɛ jamana wɛrɛ décodeur ye k'o sabu kɛ ni cakɛda ye n'o ye Société Malienne de Transmission et de Diffusion ye o min ye jamana yɛrɛ cakɛda ye ka se ka jaw lase maaw ma sira fɛ sira min n'o ka nɔgɔ nin bɛ ɲɛtaga de ko fɔ jabarani baara koɲa la Mali kɔnɔ. An nana SMDT la walasa an SMD bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo tuguni parce que a mɛnna depuis wagati jan an tun bɛ kuma la an ye échange caman kɛ an tun bɛ essais yɛrɛ kɛ bon aujourd'hui an nana ka na a signer pour que ka baaraw sɛbɛn ka papier k'a la. A nafa ye mun ye SMDT ni anw ka baaraɲɔgɔnya nafa a b'an permettre a bɛ SMDT yɛrɛ permettre walasa sur le long terme ka se ka Mali couvert joona n'a ye Mali couvert joona au lieu que an ka mɔgɔw ka décodeur étranger san a bɛ mɔgɔw permettre ka câble simple ani antenne simple placer u ka télé sanfɛ ka se ka télévision sɔrɔ gratuitement ka sɔrɔ u ma passer système wɛrɛ fɛ a bɛ ka nɔgɔya don jamanadenw yɛrɛ ma kosɛbɛ a bɛ mɔgɔw permettre k'u yɛrɛ ka télévision lakodɔn kosɛbɛ k'u yɛrɛ taw lajɛ o ka fisa ni walitaw ye kosɛbɛ. Fɛn min ye Cherifla télévision ɲɛmaa ye n'o ye a commission de gestion président ye a y'a yira k'a fɔ nin signature de convention a bɛ kɛ sababu ye ka olu ni SMTD ka baara ka don sariya kɔnɔna na ka sababu kɛ ka kɔn nin signature de convention ɲɛ ko Cherifla jabarani imagew a tun bɛ tɛmɛ SMTD ka bolo kan sifilɛli sira kan n'o ye tɛsi ye a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen dabɔra malidenw de ka lafiya kama jako nasiraw kan. An bɔra ka partenariat dɔ de signer ou bien convention dɔ de signer ni SMTD a convention ni SMTD tɛ structure dunan ye anw bolo sabula kabini octobre 2018 la an ye baaraɲɔgɔnyaw signer ani ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ ka marcher u ka réseau fɛnɛ kan mais a kun b'o bɛnkan na k'a fɔ 2019 la an fila bɛ sigi ka hakili jagabɔ kɛ pour que baaraw bɛ se ka taa ɲɛ hakili la bi ye o don de an bɛ se k'a fɔ an jigi bɛ u kan kosɛbɛ parce que SMTD ye jamana de ta ye Cherifla TV fɛnɛ jamana kɔnɔden dɔw de ka télévision ye donc olu fila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakili la hɛrɛ de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na et puis an dan b'u la minɛn minnu b'u bolo o qualité ka ɲi non seulement télévision sira kan mais hali ka se ka na jaw fɛnɛ mara u ka yɔrɔ la an b'a dɔn u bɛ se k'o fɛnɛ kɛ u y'o fɛnɛ fɔ an ɲɛna an y'a minɛnw fɛnɛ ye donc an bɛ ala de deli a partenariat nin a ka se ka kɛ hɛrɛ ye
non seulement an ka entreprise fila ma mais aussi Mali jamana fɛnɛ ma pour que Mali yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na média sira kan. An kun bɛ ka diffuser SMTD kan kabini octobre 2018 hali n'i ye télévision lajɛ sisan minnu bɛ TNT kan i bɛ Cherifla TV sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma antenne parabole sigi mais a kun b'o kɔnɔna na o kun ye test de k'a fɔ 2019 la an bɛ sigi pour que ka test nin bɔ testiya la ka kɛ sɛbɛ yɛrɛ donc bi o ye o kun kɔnɔna de sinon an bɛ ka diffuser u kan déjà a mɛnna wa u ka qualité fɛnɛ ka ɲi sabula mɔgɔw y'a apprécier an bolo. K'a lɔdɔnniya k'a fɔ société malienne de transmission et de diffusion SMTD ale ye jamana ka cakɛda ye min ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ma jaw dili ma n'o ye transmission ye fo ka taa se a diffusion n'o ye k'a yira jama na ani a bɛ fɔ min ma nansarakan na archivage n'o ye k'a mara. An ka wari bonba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko Banque de développement du Mali bakurubala BDMSA ale ye a ka sigiliba ko 68 kɛ min kɛra a jabala la sibiridon novembre kalo tile 30 san 2019 u ka ni lajɛrɛ hukumu kɔnɔna na dako minnu tun bilalen bɛ sen kan u bɛ tali kɛ u ka nafoloko u bɛ baara kɛ nafolo mugu min na san kɔnɔna na ani san nata n'o ye san 2020 musaka minnu kan ka ɲini walasa baaraw bɛ se ka yakubaya cogo min na u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma. An ka ɲininikɛla Maretu Jalo a n'a ka jatala Fuseni Keyita Cherifla Jabarani so tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. BDMSA ye a ka lajɛba 68 sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko conseil d'administration a sen fɛ wari kasabi min donna san 2019 baaraw la fo ka taa se wari kasabi min ɲɛ sigila min bɛna don 2020 baaraw da fɛ baaraw bolila olu de kan. An ka BDMSA ye groupe belebele de ye Mali banque fɔlɔfɔlɔ don groupe bancaire la an ka sous région n'a bɛ fɔ ma ko IMOA. On est 5e voie on est groupe bancaire d'Uruna pour que au groupe en meseka akabara consolider chouama conseil a décidé on a befaranyo parce que on va groupe yere façon be malais bamako mais en sigimbe Côte d'Ivoire en sigimbe Burkina en sigimbe Paris en sigimbe Guinée-Bissau donc conseil en conseil budgétaire. En tout cas, monsieur Gambi va nyonye ka nyonye administrateur no yana nyemo yi tuba himi ngoni jigula au niso jara ko sebe kwama ubanfu la dunia anga bon encourager anga tani bulo farafe la nango tilan aba alibi amena koro ke monsieur Gambi kama yɛlɛma caman bɛna don BDMSA ka baaraw taabolo la o bɛɛ lajɛlen bɛ don client lafiyali hukumu kɔnɔna la. Digitalisation ye koba de ye an ye digitalisation de kan ko belebele digitalisation ye a bɛ baara de faciliter client ma sisan an ye digitalisation si niveau dɔ la BDM na i bɛ se k'i tu ka salon kɔnɔ i bɛ se ka fɔ yɛrɛ i bɛ se k'i tu ka siso kɔnɔ ka wari ci mɔgɔ ka opération jaman kɛ wa ti se bilen i ka wuli k'i bɛ taa agence yɛrɛ parce que fɔlɔ ko caman bɛ yen nɔ ni i bɛ fɛ k'o kɛ f'i ka wuli ka taa agence aujourd'hui on ka di sama ka kɛ ko fila téléphone ani internet on ka application dɔ bɛ téléphone ka bi ne bɛ fɛ ka wari ci ma sisan awa n bɛ n sigilen to dɔrɔn ka n ka téléphone dayɛlɛ ka taper ka dɔrɔn ni minute et jolé yɔrɔ la dɔrɔn m'a fɔ ka don an ka gabo n'o b'a fɔ k'an distributeur i bɛ ka wari ta ayiwa an ka web fana ma internet an ka di ko caman b'o fana kan n'ala sɔnna ma san kura in daminɛ an na ko wɛrɛw lase produit n'an b'a fɔ produit digitaux nouveaux pour que hali bi an ka client u bɛ se ka banque baara bɛ se ka nɔgɔ u bolo cogo min. Ni lajɛ 68 in sen fɛ BDM y'a yira diɲɛma la k'a fɔ u ye groupe bancaire min sigi sen kan n'o de ye ka banki bolofaraw caya IOMOA jamanaw kan ko o baara ninnu daminɛna Guinée-Bissau, Côte d'Ivoire, Burkina Faso BDM bolofara bɛ nin bɛɛ lajɛlen na san 2020 nata kɔnɔ Sénégal, Togo, Benin ani Niger olu taw bɛna sigi sen kan.
Bakuruba kunnafoniw na an y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnna u ka silamɛ denmisɛnw olu y'u ka lajɛrɛba n'o y'u ka forum régional ye ka sanga n'u ka gafesɛbɛ ye u y'o boloda segukaw fɛ yen nɔ min kɛra karidon Decembre kalo tile fɔlɔ san 2019 lajɛrɛba in a tun bɛ tali kɛ dakun min na o ye silamɛ denmisɛnw jɔyɔrɔ jumɛn b'u la lakana sabatiliko ɲuman na an ka jamana kɔnɔna na ani cɛbɛn ani kanbɛn sabatili ma an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen lajɛrɛ in kɛra waati ye maaba caman ka fara silamɛ denmisɛnw u ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu salle mairuba kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo a n'a ka jatala Fuseni Keyita Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada alikuranɛ sanuma kalani ka Mali jɔnjɔn dali tugu o la olu de kɛra sababu ka ni sigikafɔ kɛnɛ in baaraw nun don kɛnɛ min n'a sigila sen kan ka sanga ni Sheikh Mohamed Makiba a n'a ka tɔndenw ka ŋɛnɛ ɲumanya ye wa ni baara in sigikun tɛ foyi si ye ujuma bolo fana kɛra ka hakili fɔlɛnfɔlɛn kɛ denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye gɛlɛya min n'an ka jamana bɛ a la a ka ja bɛn ani kɛlɛya bɛ se sabati cogo di n'a ma ɲɛ ko o baaraw bɛ sen na alisilamɛ denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye o kɛwale ninnu na Mali bi crise min kɔnɔ bi sécurité ko problème de bɛ yen kabini a bɛ Tesare Kidal bi centre bi Segu dafɛlaw la Ɲɔnɔ Moti n'i taara Segu Bakɔfɔ la bi da bɛ mɔgɔ ye sunɔgɔtu ye mais comme malien ka dala ni kalama turu an ɲɛna an da ye a bɛ min kan an b'a ɲini n ka bolo dɔrɔn de kan alors que a bɛ dɔ ka do bɛɛ ka turu bɛ yen n'a ma wuli k'an jɔ o de la ijma bureau régional an b'u fo u sera ka ijma démocratie Segu 30 communes u sera ka ijma sigi a bɛɛ la an y'u fo an y'u wale ɲuman dɔn o de la u ko an y'a ɲini forum régional ka kɛ Segu yan région tɔw kana fara u ka Bamako ka bɔ Mali région tɔw la crise bɛ yɔrɔ minnu na pour que jeunes yɛrɛ de bɛ ka kuma ɲɔgɔn ye diinɛ tɔgɔ la parce que crise min bɛ jamana kɔnɔ diinɛ ko kɛlɛ a kɛlen kɔ ka sɔnni sigi ni hakili fɔlɛnfɔlɛn kɛnɛ in nafa la bɛn ani kɛlɛya yiriwali baaraw la an ka jamana kɔnɔna na Mali silamɛw ka fara ka ɲɔgɔn tɔnba au conseil islamique du Mali ɲɛmaa ka nɔrɔbila kɛnɛ in kan Segu a ye Sheikh Mohamed Makiba fo a ka ŋɛnɛ ɲumanya la ka ɲɛsin ba Malibɔ ma ni ka tila k'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mali silamɛw ka fara ka ɲɔgɔn tɔnba au conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa ka dɛmɛ la ko o tɛ kɔtigɛ walasa hakilina ninnu ka kɛ sɔrɔfɛnw ye ko sigi min n'a bɛ kɛ la jamana basigi n'a hakili sigi kan nin ye fɛn ye fɛn min ni a b'a soutenir a b'a accompagner k'a d'a kan parce que baara min don Ala ka diinɛ Ala bato kɔfɛ quotidiennement ale yɛrɛ b'a baara kɛ su ni tile a bɛ jamana situation kalama kosɛbɛ ni ijma président n'o ye Mohamed Makiba ye n'o ye nin hakili lata ka na Segu a kana dan Segu dɔrɔn ma région yɔrɔ minnu bɛ a ɲɔgɔnna ka kɛ bi fana koba min b'an kun kan bi n'o ye ayiwa insécurité n'o ye ayiwa lakanabaliya ye a ka kan an seko k'a la an minnu ye denmisɛnninw ye o kumana ijma bi an ye Segu ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ka na an seko ye mun ye ani mɔgɔ minnu bɛ insécurité dɔn u kana kuma mɔgɔw ye walasa fɛn min degun min bɛ an kan bi n'o ye insécurité ye a ka se ka ban a kɛlen ko k'a ɲini jama fɛ sanga kelen tasibila ka ta k'a ɲɛsin an balimaw ma minnu ni tora bamancɛ kɛwalew la an ka jamana kɔnɔna na Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba monsieur le maire a ye foli ani tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ka ja kɛnɛ labɛnbaw ni ka sɔrɔ k'o bisimila Segu Sido ani Balazan don an yɛrɛ maliyɛnw ye i ko maliyɛn tɔw maliyɛnw ye taabɔ bɛ de ka bugu la donc o de y'an bila an ka a wajibaliya bɛɛ ka fana i ka solution ɲini yaasa an bɛ dugu min kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ donc o de ijima bila bi a ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin kunda silamɛ denmisɛnnin kunda an yɛrɛ ka cogoya ɲini an bɛ se ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔ Segu marayɔrɔ gouverneur a ka nɔrabila kɛnɛ in kan a ka dantigɛliw la a galilani ka foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin Sheikh Mohamed Makiba n'a ka tɔndenw ma u ka jamanajɔ baaraw la ni ka sɔrɔ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ ladegeba ye nin kɛwale ninnu na cogo min na bɛn ani yiriwa fo ka taa se keleya ma o bɛ se nate cogo min na jamana kɔnɔna na donc an kɔni nisɔndiyalen don bi an ye min ye denmisɛnw kɔrɔ silamɛ denmisɛnw a y'an nisɔndiya kosɛbɛ nin b'a jira ko faso kanu a b'u la parce que basigi ko maa tɛ tulonko la an y'o baaraw de sɔgɔmada in na en tout cas ne kɔni nisɔndiyalen de bɛ taa walasa bɛɛ lajɛlen ka segin ni nimisi wasa ye baara in kadira kɔnɔna na ni hakilinaw ye minnu na lase jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma an ko ma ko recommandation hakili fɔlɛfɔlɛ baaraw ɲɛnamaya la minnu ye tali kɛ jamana in gɛlɛyaw kan maaw fɛ minnu n'u ka dɔnta sɛbɛkɔrɔkawreya mɛn a la ani nabaw cɛ minnu bɔra jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen nɔ ka se ka na tali kɛ nin baara ninnu na
sanfɛ kalanso min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye université africaine franco arabu ye ale ye a ka tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi minnu bɛ tali kɛ hakili jagabɔ ani baara minnu kɛra u fɛ lajɛrɛ in kun tun tɛ dɔ walasa ka jamana kɔnɔdenw ani diɲɛma k'olu ladɔnniya u kɛlen kɔ ka gafe kura dɔ bila sen kan n'o ye revue africaine pour les sciences et la recherche ye ko baaraw o danganiya diɲɛma ani maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nin baara kɛrɛnkɛrɛnnin kɛr'u fɛ sibiridon novembre kalo tile 30 san 2019 a kɛra université in jabala la an ka ɲinikɛla Bubakar Traoré a n'a ka jatala Dramane Male Cherifla Jabarani so tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko mafilɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni lajɛ in daminɛla ni alikuranɛ kalan in fɔlɔ k'a yira maaw la k'a fɔ lajɛ yɛrɛ kunba kun bɛ fɛn min ka sa o ye kɛrɛnkɛrɛnna université africaine franco arabu u ka bugunatigɛ sɛbɛn min sigira sen kan ni wagati laban in na kɛrɛnkɛrɛnna ka se ka ɲɛfɔli kɛ farafinna seko ni a dɔnko la diɲɛ kɔnɔ maaw bɛ se ka faamali sɔrɔ a ko la cogoya min na lajɛ fanba kun bɛ boli o kan ani université yɛrɛ bɛ lahala min na ni wagatinin na. An ye université yɛrɛ tɔgɔ lamɛn université dɔnni yɛrɛ fara ɲɔgɔn yɔrɔ de ni dɔnni fara ɲɔgɔn yɔrɔ ye mɔgɔw wele ka na k'a bɛna ka na dongo dɔ jira mɔgɔw la o y'a kɛlen k'a bolo don a yɛrɛ ka baara la n'o y'a sigi kun ye o la an ye mɔgɔw wele bi mɔgɔw kana dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ an fɛ yan ayiwa an tɛ se k'a bɛɛ jira bi an bɛ dɔ jira mɔgɔw la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ye min fɔ an na k'a fɔ ko dɔnni fara ɲɔgɔn yɔrɔ n'o université tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ k'o baara kɛ wele kun y'o ye inshallah. An sigi bɛ ka min kɔnɔ o de ye k'a fɔ mɔgɔw n'o bɔla an kalama n'an ka baara in ye mɔgɔw mago bɛ dɔnni na wa cogo bɛɛ la nin kɔfɛ mɔgɔw bɛna ka dɔnni ɲini yan n'Ala sɔnna ma an y'a dabɔ o kama. Ɲɛmaaw ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko nimisiwasa sɔrɔla u ka ko la ka sababu kɛ min ye ɲinifɛn o bɛ ni na kɛ sɔrɔfɛn. Welekan min b'an bolo o de ye k'a fɔ ayiwa degun min tun bɛ kalankɛlaw kan an b'o wele k'a fɔ ni Ala sɔnna a degun wulila ka ban degun min ye mun ye n'i ma taa diɲɛ jamana wɔɔrɔw la i tɛ se ka dɔ fara i ka dɔnni kan degun ye mun ye n'a taala sɔrɔ fana k'i arabu kalan de kɛ e yɛrɛ ta ka gɛlɛ a la taaɲɛ ka gɛlɛ e bolo ka d'a kan arabu kalan yɛrɛ k'o tɔ sama ka taa se tubabu kalan ni angilɛ kalanw sera yɔrɔ min ma o kun ka gɛlɛn nka sisan anw nani ni Ala sɔnna an ye gɛlɛya wuli ka bɔ o bɛɛ lajɛlen la i tɛ taa diɲɛ jamana wɛrɛ la i ka faso kɔnɔ i ka du kɛrɛfɛ i ka sigida la i b'i ka kalan kɛ fo ka taa se cogo min ka di ye kalan cogo yɛrɛ min fana ka di ye. Kuma la kuncɛ la u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ni e de bɛ fɛ ka dɔ fara i ka seko n'i ka dɔnko kan i k'i ɲɛsin université africaine franco arabu ma k'a sababu kɛ dɔnni jiginɛba soba dɔ don. N'i b'a fɛ ka don université na ayiwa komi niveau ko ye kalan ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛmɛ ka bac sɔrɔ ka ban maa minnu ye bac sɔrɔ ani maa minnu bɛ yen n'a sɔrɔ olu ka kalan bɛ bac fana kɔfɛ nka a ma se doctorat ma olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na n'i nana n'i b'a fɛ ka kalan kɛ bolo min kan n'i nana o fɔ o kalan bolo an b'o dayɛlɛ ye i bɛ dɔ fara i ka dɔnniya kan o dɔnniya bɛ se ka kɛ jumɛn ye i bɛ se ka licence sɔrɔ yan ni licence b'i bolo n'i nana yan an bɛ dɔ fara i kunna taa sira min ka di ye i bɛ se ka master kɛ ni master fana b'i bolo n'i nana yan walasa ka dɔ fara hali bi i ka dɔnni kan i b'a fɛ ka kalan fasugu min kɛ an bɛ se k'i layɛlɛ o kalan na ka taa se doctorat ma. Lajɛ in kun cɛra ni dumuni kɛrɛnkɛrɛnnen ka dugawu dɔn kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. O de fana b'an sɛsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ keretiyɛnya ŋwara bɛ ka da a la bamanjiw fɛ maa 14 ɲɔgɔnna bɔnɛna a nin na keretiyɛnw ka batokɛyɔrɔ dɔ la n'o bɛ an tukura Burkina kɔrɔ yan b'a fɛ maa 10 ɲɔgɔnna de balala ka don batokɛso kɔnɔ ni mugu ni kisɛ ye k'a da don ka maa 10 ani maa 4 ninnu bɔnɛ u nin na denmisɛnninw kun bɛ a la ka taa se keretiyɛnw ka ɲɛma ma ni o ye pastɛri ye Burkina surasiya y'a jira k'a fɔ kunnafoni mɛnnen u ye wulikajɔ daminɛ surasiw minnu daga mɛ futuri olu ye laraweliw daminɛ jago maa minnu kɛra kokolo kɛbaw ye u bɛ se ka nɔbɔ cogo min minnu
minnu mɛnɛ jogina ka se ka dɛmɛ don olu ma. Ŋwara dali kerecɛnw ka batokɛsow la a bɛ ka caya Burkina dugukolo kan. Mɛ kalo tile 26 tɛmɛnen Ŋwara dara batokɛso dɔ la min bɛ tulufekaw fɛ yen jamana ka ɲagayanfan fɛ. Maa 4 bɔnɛna a nin na o sen. Mɛ kalo tile 13 kerecɛnw ka batokɛyɔrɔ wɛrɛ fana Ŋwara dara o la. Maa 4 fɛnɛ bɔnɛna a nin na yen o kɛra Zemtengakaw fɛ yen jamana ka ɲagayanfan fɛ hali bi. Mɛ kalo tile 12 maa 6 bɔnɛna a nin na k'u to batokɛyɔrɔ la Dablokaw fɛ yen ni o bɛ Samatenga mara la jamana ka ɲagayanfan fɛ. Avril kalo tile 29 maa 6 bɔnɛna a nin na Seligajikaw fɛ yen jamana ka ɲagayanfan fɛ hali bi. Mars kalo camancɛ kerecɛnw ka ɲɛma ni o ye Abe Joël Yugbare ye. Jibokaw ka kerecɛnya ɲɛma don ale taara ka tunu ni a ye. Février kalo tile 15 Père César Fernandez ni ale ye Espagne jamana diinɛ ɲɛma ye Burkina dugukolo ka ale fara Burkina camancɛ yanfan fɛ. Silamaya fɛnɛ alimamiw jaman fɛnɛ fara Bamanjimaw fɛ jamana gaɲaka yanfan fɛ. Burkina gaɲaka a n'a kɔrɔ a bilama kɛmɛ daba wuli ye ka sabu kɛ Bamanjimaw senɔ cayamɛ ye. Novembre kalo tile 6 Burkina taamaden dɔw u kɛlen k'u kunda Bungu ka Ŋwara dara olu ɲɛ. Kanadakaw ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔjɛkulu min bɛ Burkina Semafu o maaw de kun don. Tile damadɔ o kɔfɛ Burkina Surasiya Groupe de Force pour la Sécurisation Ŋwara dara olu fɛnɛ ɲɛ jamana gaɲaka yanfan fɛ ka digi camancɛ yanfan kan. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra Bamanjimaw ka wuli ka jɔ ye o de y'a to Burkina fanga kɛmɛ ka labɛn sabati ka ɲɛsin Bamanjiw kɛlɛli ma. Togokaw fɛ yen maaw tɔgɔ sɛbɛnni kalata sɛbɛnba kɔnɔ a baaraw daminɛna maaw fari bin bɛ ka foni a ko dafɛ n'o tɛ a daminɛ don maaw sena sumayalen kun don nka dimanche décembre kalo tile gale maa baden de bɔra ka t'i tɔgɔ don kalata sɛbɛn kɔnɔ. Décembre kalo tile 2 in a bi kunjɛ ka bɛn n'o ye wa maa caman kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to i tɔgɔ bɛ se ka ye kalata sɛbɛn kɔnɔ. Dimanche tile bɛ taa bi kuma min Togokaw fɛ yen lɔgɔliso min bɛ bɛn gare la o falen kun don maaw la wa lycée min fɛnɛ bɛ bɛn plage la o fɛnɛ falen kun don maaw na. Kalata sɛbɛn maa minnu tɔgɔ bɛ ka sɛbɛn a kɔnɔ o ye maaw de ye minnu si sera kalata ye san 18 ani minnu ka kalata sɛbɛn tununw kɔ ani minnu yɛrɛw ma deli k'u tɔgɔ sɛbɛn. Bɛɛ Ajoromansi n'o ye Togo kin dɔ ye o kindigi ale y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ maaw da nin ye kuma cɛjugu don k'a fɔ an t'an yɛrɛ sɛgɛ ka taa kalata i bɛ taa kalata ka sɔrɔ maa min bɛ sigi o dɔnnen don k'a t'a bɔ maa ye i ka t'i yɛrɛ sɛgɛ kalata la ko kuma nan k'i dɔ fɔ don ko kalata ye jamanadenw ka kɛta ye a ka kan u ka kalata ko nka k'a bɛ i n'a fɔ Togo ka denw yɛrɛw bin bɛ k'o faamu sa bawo dimanche in na maaw sɛbɛkɔrɔ bɔra wa ntɛnɛn min ni o bɛ kɛ kunjɛdon ye a ka ca la maa caman bɛ sɔn ka bɔ ka taa i tɔgɔ sɛbɛn. Gabonkaw fɛ yen k'u ka jɛ baara dɔ n'u donnen don Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba fɛ maaw minnu bɛ ka minɛ k'u datugu o ye a yɛrɛ masurunama kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Kiiribulon min sigi bɛ sen kan ka Bamanɲinguruw minɛ u k'a ma ko Cour spéciale de justice. Maa 20 ani maa 1 ɲɔgɔnna de minɛnen kun don minnu ka kiiri kun bɛ ka jaatigɛ. Maa 13 minɛna k'u kɛ wula ka ban. O maaw la Ike Ngoni bɛ o la ni o kun ye Ali Bongo Odimba yɛrɛ ka babu sentigi ye ani Christian Patrice Tanaza ni o fɛnɛ kun ye jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ka kɔrɔsigi ye. A jirala k'a fɔ ninnu ka kumaw la u ye dunkojuguya kɛ. Maa 2 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ minɛna k'u datugu. Renaud Alogo Akwe n'o kun ye Gabonkaw ka Caisse nationale d'assurance maladie cakɛda min ɲɛsinnen don jamanadenw ka kɛnɛya nɔgɔyali ma u bolo n'u kɛra banafɛn ye ale kun y'o ɲɛmaa ye ani Ismaëla Ondiasa Suna ale kun ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ cakɛda dɔ fɛnɛ ɲɛmaa ye Gabon jamana tɔgɔ la. Maa 21 minnu minɛna k'u jɔ bɔgɔ jeninen ka 6 dɔrɔn de sera ka labila k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna danganiya ma sɔrɔ k'u datugu. A jirala k'a fɔ nin da bannen ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ bɛ senna don nataw la Bamanɲinguru wɛrɛw fɛnɛ kan ka minɛkɛw kɛ wo la. Félix Tshisekedi Congo Kinshasa jamana ɲɛma a taara Centrafrique jamana kɔnɔ ka sabu kɛ jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra y'a wele k'a ka na u ka jɛ ka Centrafrique jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲaɲaniw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Félix Tshisekedi ka ye Centrafrique jamana kɔnɔ kabini sigira jamana ɲɛmaya la. Kɛnɛ senfɛ Faustin Archange Touadéra Centrafrique jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ jamana filaw a ka kan u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen lajarabilen don ni lakanabaliya ye. O lakanabaliya in tɛ se ka kɛlɛ fɔ jamana filaw ka jɛ
k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kuma na n'i ye jamana filaw lajɛ farafina camancɛ yan b'a fɛ u bɛ mara yɛrɛ de fɛnɛ kɔnɔ farafina gu ka mara min basigi dɛ nka basigibaliya fanba o dɔ fɛnɛ ye nafasɔrɔ siraw minnu b'a dugukolo jukɔrɔ k'o kuma na k'a ka kan jamana filaw ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jango u ka jamanaw bɛ se ka basigi n'a ma ɲa k'a fɔ jini dɔw de kɛ mɛ k'u danfara ka bɔ ɲɔgɔn na Félix Tshisekedi Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin fɔ Saint Archange Touadéra ma ka sabu kɛ a nanen fanga na a ka cɛsiribaw kɛra sababu ye ka Centrafrique basigi n'o tɛ maa bɛ maa la olu dɔw kun hakili la k'a fɔ Centrafrique ko kɔni bannen ye nin ye k'a ti se ka kɛ jamana ye bilen ka sabu kɛ a sɛbɛkɔrɔ duurulen kun don lakanabaliya ta fan fɛ jamana ɲɛmaa filaw ye a jira k'a fɔ a ka di u ye jiw minnu kɛn bɛ ka danfara don u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka babili da olu kunna min bɛ se k'a to u ka dongabɔ bɛ se ka nɔgɔya ɲɔgɔn fɛ yen Félix Tshisekedi Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa a kun kan ka si Centrafrique jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ji ye tiɲɛni min kɛ Centrafrique ka den dɔw kun ani jamana ɲɛmaa fɔ Saint Archange Touadéra kan ka t'i ɲɛda olu fɛnɛ kan. Faransikaw kun b'a fɛ ka kuru dɔ di Libi lakana tigilama dɔw ma minnu ka baara bɛnnen don kwajidaw lakanani ma jango farafinden minnu b'a fɔ k'u b'u kunda nazaralakaw ka se k'u kɛlɛ kurun wɔrɔ de kun don min kun bɛna di Libi jamana ma Faransi jamana fɛ nka coci cayara Faransi nɔfɛ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkuluw fɛ o kɛra sababu ye Faransi jamana ye ko in bɔ a ma Florence Parly ni o ye Faransikaw ka surasiya minisiri ye a y'a yira k'a fɔ kuru in di bilen kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkuluw minnu bɛ ni olu ka baara bɛn bɛ hadamadenw lapasali ma u y'a yira k'a fɔ Faransi ka banka kuru in di Libi jamana ma ko fɛn don min ɲɛna o b'a yira k'a fɔ u ye cogo min ji nafa yira a la barisabu ka da ka Libi jamana bilama jamana basigilen dɛ ka kurun di u ma a lakana tigilamaw fɛn min ye kɛlɛkɛ kurun ye Libi jamana yɛrɛ tigi kelen tɛ jamana min na jamana ɲɛmaa fila kulu maramafɛntigiw ta y'u ka kow ye min ma n'u ja u b'o kɛ jamana min b'o cogo la e ka taa kɛlɛkɛ kurun da k'o di o jamana masina ma k'o y'i kɛlɛ ye k'a bila tiɲɛni na Amnesty International ni o ye hadamadenya hakɛ lapasajɛkulu ye o ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ Faransi ɲɛmaw ka kuru dili bɔ a mɔ Libi jamana mɔ ko fɛn don min bɛna wa u y'a ɲini Faransi jamana fɛ don nataw la n'a ma ɲa k'a bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana o jamana mɔ a ka jateminɛ kɛ a jamana ka lakana cogoyaw la fɔlɔ a kana nata tɔɔrɔ dɔ fara dɔ kan. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni farigolo ɲɛnɛgɛ an ka championnat national ni nin y'a tile 9 ye o bolodara an ka jamana kɔnɔna na Stade Malien de Bamako ale ye sɛbɛn sɔrɔ As Black Star de Badabugu mɔgɔw kan 4 ani Kanankolo o wagati kelen fɛnɛ na fɛn min ye AS Performance de Kabala ale fɛnɛ bâtira fɛn min ye Association Sportive de Bamako fɛ 2 ani 1 ni ko bɛɛ lajɛlen kɛra karidon Decembre kalo tile fɔlɔ sanba 29 a kɛra Stade Omnisport Modibo Keita kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Yusuf Kulubali a n'a ka jatala Nuhum Kone olu bɛ ɲɛfɔli k'a ko kan an ka jɛ ka u ka sɔrɔlo ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ni senadunati in kɛla fankɛlɛma taama de ye sabu Stade Malien de Bamako de ye senadunati fan bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ kɛ sababu ye sanga 41 na waatiw la Mohamed Keita bɛ taa culu yɛrɛ kelen ani Kanankolo sigilafiɲɛbɔ bɛ ko o de kan senadunan ta ko 2nan kɔnɔna na Mohamed Keita kelen bɛ taa culu 2nan don wulikajɔ belebele dɔ sen fɛ sanga 63 Musa Kone Kofi Stade kɔfɛmaaw kelen kɔni ka donan layɛlɛ ka na d'a ma a bɛ culu 3nan yara donan tɔ tɛlen bɛ sanga 11 ye wali kelen a fɔ sanga 79 Musa Kone Kofi kelen bɛ taa ka culu 2nan don Stade Malien de Bamako ka culu 4nan senadunati mumɛ wa tulonŋɛ bɛ bila o de kan. Match daminɛ la on gérait très bien an bɛ ka match gérer jusqu'à ce que vraiment an ye bi ta bi mun an bɛ se k'a fɔ vraiment bi ɲɛnama tɛ parce que ballon-tan na justice bɛ yen les arbitres ils sont là pour juger bon donc quand ils jugent mal vraiment a bɛ gɛlɛya bon o fana ye ballon-tan dɔ ye quand même an b'a essayer ka baara de kɛ pour que ka se k'an ka laɲiniw sabati. Bon non n tɛ se k'a fɔ ko bi naani si ma ɲi mais quand même bi dɔw kɔni b'a la minnu ma ɲi. Vraiment il y a des témoins mɔgɔw baden bɛ yan bɛɛ ye ballon-tan ye aw yɛrɛ fana tun bɛ yen bɛɛ caman fɛn caman bɛ se ka ye k'a sɔrɔ o ma fɔ quoi voilà ballon-tan de don. An bɔra ka jouer équipe mun contre la an bɛnna équipe ma équipe mun kun t'a ka don na ten n bɛ se k'o de fɔ parce que ballon-tan gɛlɛya kun t'a la a daminɛna fo ka taa ban sens unique don an kɛ mɛ k'u dominer an ye occasion caman créer n'a ballon-tan kun banna 8 ou bien 9 fois a kun tɛ bali mɔgɔ la ka sababu kɛ an ka attaquant ma se ka lucide c'est-à-dire ma se ka hakili sigi kɛ jɔda la mais deuxième mi-temps an ye yɛlɛma minnu don a la an y'a ye an sera ka bi 3 don ka fara bi fɔlɔ kan donc nin ye ko dɔ ye an bɛ dugawu kɛ ni ka continuer
pour que championnat nataw la am se ka kumataw sɔrɔ cogoya min na ka taga. Senadunanci filanan o tun bɛ ASB o min dɔfɛnɛ tun ye nɛrɛ ye ale ni AS Performance ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ kabalakaw fɛ yen kabini donna sanga bisan filanan kɔnɔna na Umar Tangara bɛ donna dɔ ta ni k'i digi ka don yari 18 kɔnɔ laban na a bɛ donna in kɛ celu ye Gɛdan Seydou AS Performance cɛlikɔsoba tɛ foyi ye n'a ka celu lamagatɔla tɛ i n'a fɔ o celu in ma bɔli kɛ kabalakaw ka kɔfɛma kɛrɛnkɛrɛnla u ka jɛlatigi Boubacar Kuyate a bɛna lajɛ k'a bɛ donna dɔ di a ka cɛlikɔsoba ma nka o tɛna ɲɔgɔn faamu o bɛ kɛ ASB ka celu filanan ye sanga 85 na Adama Jalo kabala denmisɛnninw fanfɛla la cɛdumakɔrɔba dɔ sen fɛ penalty a bɛ dɔ bɔ celu ji la 2 ni 1 tulonkɛ bɛ bila o de kan ka taa ASB ka se kɔnɔna na. N bɛ Ala fo ka Ala barika da parce que bi bontan vraiment an ye victoire sɔrɔ a diyara an ye premier mi-temps na kuma denmisɛnninw fɛ u ka bontan tuguma Ala y'a kɛ an ye bi don en premier mi-temps deuxième mi-temps kuma fɛ ka bontan tuguma an ye deuxième bi don vraiment bi bontan a diyara an ye a victoire a bɛ sɔrɔ an ma yɛrɛ de dans les jours à venir on va travailler encore pour que an bɛ se ka match prochain gagner encore. Non bon an ka fɛɛrɛ la mun ye an bɛ jouer côté de bi bon on a deux devant si on prend la balle an b'a balle balancer kɛ dɔw b'a dévier o de k'an ka bi point fort pour que an se ka gagner bi match la. A match a ma nɔgɔya parce que an bɛɛ kun mago bɛ point na bon n'i ko i bɛ point ta a bɛ fɛn dɔw demander i n'a fɔ dusukolo bɛ bɔ balontan na cogo min na i n'a fɔ hakili fana kan ka baara kɛ cogo min na mais n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ équipe adverse ale sera ka duel gagner maintenant individuellement bon o combat kɔnɔna la u sera ka victoire di u ka équipe ma bon ne yɛrɛ ka tolacilaw ye erreur dɔ kɛ défensivement maintenant entre gardien ani a ka défense cɛ a to yen n b'a to yen bon finalement l'équipe adverse ale sera ka poussette dɔɔni kɛ arbitre ma ye maintenant cela a été un deuxième but. Ni donati i sen fɛ AS Performance ka bɔ kabala o degede karamɔgɔ Fili Danbele ale bɛ gɛn ka kɛ ni a ka kɛrɛfɛsigiw ka mankanci dɔw ye jalatigɛ b'a la. O de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoniw sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka lase aw ma ka sanga ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn laseli wɛrɛ.